ko maa bɛ se ka nkalon bɛɛ lajɛlen na solomaden na ko f'a binna i muso kan. Sɔgɔma in na an ka baabu bɛna taa nɛgɛkɔrɔsigi kan. Nɛgɛkɔrɔsigi an y'a la kɔlɔsi nin tile 2 in na a baabu ŋaminen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw senfɛ. Min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la maa minnu kɛlen don ka waleya in kɔkɔrɔma don, maa minnu bɛ n'olu ko waleya in ka dabila, bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka fɛla kɛ n'i ka masiri n'i ka tabiyaw n'i ka taabolo n'i ka seko n'i ka dɔnko n'i ka ɲɛfɔli cogoyaw ye. Bi n'i ye baara in ta k'a jateminɛ Mali dugu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ yaasa ka se ka waleya in ale ni degun wɛrɛ min se musow ka musoya ma ka se ka o baaraw bali an ka jamana kɔnɔ. O ɲɛmaa n'o ye Yusu Bagayogo ye studio Tamani maaw a y'a fɔ olu ɲɛna k'u ka wuli ka jɔ k'a bɛ ka sen sɔrɔ su ani dugusajɛ. Dugu 500 olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko olu t'a la tuguni. Yusu Bagayogo ko n'olu taara dugu min na u bɛ maaw sigi ka ɲɛfɔli kɛ u ye. Bolokoli n'o ye muso ka nɛgɛkɔrɔsigi ye a bɛ se ka dabila cogo min ni dugu minnu sɔnna olu bɛ fɛɛrɛw f'u ɲɛna yaasa ka yir'u la k'a fɔ tanga min ani kisi min n'a bɛ o lase kɛrɛnkɛrɛnnenya npogotigiw ma k'a lase musow ma ko olu b'o fɔ. Segu mara kɔnɔna na ko dugu dɔw bɛ yen ko olu kɔni sɔnna sa ka waleya in dabila pewu. Min ye Segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na Mahamadu Sise ale y'a yira sa k'a fɔ ko denw ale ni du o minisiriso bolofara min bɛ Segu k'olu kɔni ye Segu marabolo dɔw kɛ olu dugu dɔw sɔnna pewu k'a fɔ ko min ye nɛgɛkɔrɔsigi ye ko k'a dabila pewu. Ka cana b'o la Sakoyiba ka taa se Ngara Sinzana Ngara ale ma nka ko maa caman bɛ yen k'olu ma sɔn fana dɛ. Ko bibi na k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dugu caman de bɛ yen minnu bannen don nɛgɛkɔrɔsigi in ka ban k'a dabila pewu sabula u y'a ye k'a se k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni i fɛla don. Maa ma falen minnu bɛ ka waleya in lakɔlɔsi n'u bɛ ka u ka kumaw ɲɛfɔ bɔlɔlɔ sira fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko sini o yɛrɛ de ye nɛgɛkɔrɔsigi ale kɔkɔrɔdonbaw minnu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ko k'a dabila an ka jamana kɔnɔ olu ka tɔgɔladon ye sini ye. O la sa maa minnu bɛ ko jateminɛ olu ko kuma mun filɛ bɔlɔlɔ kan nin ye a kan ka tali kɛ fɛn fɔlɔ min na o ye an yɛrɛ ka kɛnɛya o lasagoli ye. An ka sini lasagoli an denw n'a mɔdenmusow olu bɛ se ka tanga cogo min duba sigilen ni du haramalen du min bɛ ni lafiya bɛ k'a kɔnɔ ko o ɲini ka di an ka jamanadenw ma. Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana min ye diinɛ bato laadaw o jamana don ko jamana kɔnɔna na ka na ni fɛn ye min bɛ tali kɛ musow ka ko kan k'i bɛna na o tintigilima jamanadenw kan k'o tɛmɛ man di. Ni maa min b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na k'i ka fɛɛrɛ sɔrɔ i ka ɲɛfɔli kɛ i sɔn min ka jɛnya i ni maaw ka kuma i ni maaw ka ɲɔgɔn faamuya. Kuma tɛ jamana in kɔnɔna na bi fɛn o fɛn bɛ yen n'i k'i b'a tintigilima maaw ti sɔn a ma wa k'a kɛ lagosi ye k'a kɛ maaw lagosili ye ka maaw lajaba ka maaw danbe bɔ o la pewu ko o waleya ko maa tɛna sɔn o ma. Kuma tɛ an ka jamana kɔnɔ bi fɛɛrɛ mun sigilen filɛ nin n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi ye diyagoya tɛ. Mali jamana ale y'a yira kabini waati jan ko dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na falayi k'a tɛ se ka kɛ yen ko nka ko ni maa min ma ɲɛ k'i b'a kɛ k'i k'a kɛ kɛcogo ɲuman na. Wa sariya tɛ Mali fana kɔnɔ falayi min ko nɛgɛkɔrɔsigi ko k'a dabila pewu fana. Nka bɛɛ tolen don yen bɛɛ ka t'i ka sira fɛ o hukumu kɔnɔna na sa mun nana ye maa minnu bɛ nin wulikajɔ in kɛ maa caman ko k'u kɔkɔrɔ donnen don nanzaralakaw fɛ fɛɛrɛw sigilen don sen kan. Laɲini yɛrɛ caman ye min ye k'an bɔ an dabolo la k'an ka tabiyaw tiɲɛ k'an ka taabolow tiɲɛ sabula wulikajɔ ni baara ninnu kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la ko musakaw de bɛ bɔ wariw de bɛ di. Maa si tɛ yen ko bɛ k'i ka duloki k'a mɔ nin ko in na bi falayi ko min tɛ dɔɔnin sɔrɔ dɔ sɔrɔ hukumu kɔnɔna na ko maa mana an ka jamana halaki wa. Kalan kɛra karamɔgɔw kunna kalan kɛra moriw kunna kalan kɛra dugutigiw kunna kalan kɛra musow kunna kunnafonidilaw bilara a ko la nka o bɛɛ n'a ta hali bi min ye nɛgɛkɔrɔsigi ye a bɛ k'a ka sanayɛlɛ sɔrɔ suko ani dugusajɛ tɛ tabiya bila man di deliko bila man di fɛn caman bɛ falayi a bɛ fɔ maaw ɲɛna ko an t'a la nka min y'a dugumana ye f'i k'o ɲini k'o dɔn. Musaka cayara cogo o cogo nin ko in a ni hakili kan ka taa ɲɔgɔn fɛ. Kuma tɛ bi halisa Mali kɔnɔ sariya tɛ yen min y'a yira k'a fɔ ko waleya in k'a kɔnnen don wa min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu jagoyalen tɛ olu ma yamaruya u k'a kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na. Maa minnu bɛ n'u b'a kɛ k'u fana k'u jija ko k'a kɛ ka ɲɛ. O kɛcogo ɲuman bɛ taa sira jumɛn fɛ diinɛ ko bɛ a la laada ko bɛ a la sigida ko b'a la kabila ko b'a la n'o tɛ siyaw bɛ anw fɛ yan falayi olu yɛrɛ tɛ sɔn nɛgɛkɔrɔsigi ma yɛrɛ a tulu ka tabiya la
dɔw bɛ a b'olu ka tabiya la, dɔw bɛ diinɛ donna n'a ye olu kan, dɔw yɛrɛ wulila k'a sɔrɔ u ka bulonda o kɔnɔna na a bɛ yen. O ko sugu o tɛ se ka wuli ni filen ni galama ni wulikajɔ ni cɛsiri ni wari di ni fɛnw ye, o bɛ na ni basigi a ɲinini de ye, lafiya ɲinini ye. Bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ bi bɔlɔlɔ kan, nka tiɲɛ ye jumɛn ye?